waati mina a kun fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an ka wuli ko ka taa an tɔgɔ sɛbɛn san 2009 san n'o kɛra Nina Nasan ye fala ye a kumaw cayara an y'an dogo an minnu fana tɔgɔ sɛbɛnna an m'an si yɛrɛw di an y'a miiri k'a kɛ ko tulonko y'a ko ye a nana kɛ sɛbɛn ye an bolo Nina o yɛrɛ fana bilama fala ye a kuma cayalen minnu b'a fɔ jamu ka falen minnu b'a fɔ tɔgɔ ka falen minnu b'a fɔ si ka falen a bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na bi kɔkan malidenw bolo degun min bɛ olu kan o dara wuli ka bon ni bɛɛ lajɛlen ta ye tiɲɛ don waati min na a kun fɔra k'an ka sɛbɛnw k'olu tɛ an sagona na an kun bolo ko fɛn caman tɛ se ka kɛ fala ye sɛbɛn nalen don an sagona fana na jamanakuntigi n'o ye Asimi ye ale ye dani yɛlɛ ko yaasa maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka latilenni kɛ maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka u ka sɛbɛnw sigi sen kelen kan fala o taara yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ y'an bolo président ko k'a jɔ anw bɛ fɛn kɛ n'anw ma an da ɲini a la de u y'o tiɲɛ nin waati in na jamana in yɛrɛ kɔnɔ fala ye an ka sɛbɛnw ka ca sa dɛ Nina b'an bolo passeport fɛn tɔgɔ di biométrie b'an bolo carte d'identité b'an bolo wolosɛbɛn b'an bolo nin bɛɛ lajɛlen ka tila ka na ni AES fana ye ka faro ka fala ye ni ɲɛfɔli ma kɛ jamanadenw ye a ko tɛ fɛrɛkɛtɛ ɲɛnabɔlen tɛ se ka ɲɛnabɔ kuma tɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka degun ye mun ye an ka se ka sɛbɛn sɔrɔ an ka se ka kuma yɔrɔ sɔrɔ an ka se ka maa sɔrɔ maa min b'an ka sɛbɛnkow ɲɛnabɔ fala ye jamana ɲɛmaaw ni jamanakuntigi ta o ta diɲɛ sɛnɛkɛ naani ni jamana jɛrɛbaw kɛnɛ kan u b'u gɛlɛya cogo sugu bɛɛ u ni malidenw ka ɲɔgɔn ye u bɛ kuma minnu fɔ ye fala ye jamanakuntigi bɛ laɲini kɛ ko ka se k'a lawaleya nka ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ fala ye a kalifalen don minnu na olu kɔni b'a kɛ ko jamanakuntigi ka kuma kɔni a fɔra yɔrɔ ma a danna ye a caman bɛ yen a tɛ se ka sen sɔrɔ fala ye an yɛrɛ ka tunkarankew olu yɛrɛ mana na Bamakɔ yan fana lajɛw la u bɛ fɛn bɛɛ fɔ fo maaw ka papiye ko u da don man di o la hali dɔɔni wa jɛkulu minnu sigilen n'u tɔgɔ la yan fana n'o ye malidenw minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔnw ye fala ye olu ka wuli ka jɔ ka suma mɔgɔw ka sɛbɛnko ɲɛnabɔli la dɛ o de la an ko jamana ɲɛmaaw diɲɛlatigɛ ale ye misali de ye ale ye lakɔlɔsili de ye an b'a fɔ ko ka bɛɛ ka sɛbɛnko ɲɛnabɔ o yɛrɛ se tɛ bɛɛ ye o se tɛ jamana yɛrɛ ye nka maa minnu bɛ fala ye n'u bɛ degun na n'u ka sɛbɛnko ma ɲɛnabɔ u ka kunkolo yɔrɔ dɔ yira u la sa u ka jigisigi yɔrɔ dɔ yira u la u ka yɔrɔ dɔ fɔ n'u nana u ka taa ye a ɲɛnabɔra a ma ɲɛnabɔ a kɔni ka fɔ ko yen kɔni ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye nka fala ye fɛn dɔw fana bɛ an k'olu fana fɔ dɛ e y'i si bɛ kɛ ni san dɔ ye k'i ka baara bɛ kɛ n'o ye tile se kuncɛtɔ ye san 12 tɛmɛnen kɔfɛ san 20 tɛmɛnen kɔfɛ ko kana dɔ bɔ e si la o fana ma nɔgɔn dɛ an k'o fana fɔ o fana y'a ko in gɛlɛya ye sabula n'i ye sɛbɛn falen bɛɛ lajɛlen jateminɛ fala ye kɛmɛ sigi la e ko 90 tɛ siko in ye dɔ ka bɔ an si la dɔ ka bɔ an si la dɔ ka bɔ an si la a kuma ka ca wa maa minnu yɛrɛ bɛ sɛbɛnko kunna Bamakɔ yan fala ye olu yɛrɛ fana ni ɲɛmaaw bɛnnen tɛ siko in na koyi parce que olu yɛrɛ ko si falen kɔlɔlɔ an tɛna n'a ye bi e ye fonctionnaire ye e t'a fɛ ka baara bila sago sa bɛ dɔ bɔ i si la e ye baara belebeleba dɔ ɲɛmaa ye e ko ka dɔ bɔ i si la aw bɛ na ni bɔlɔntanaw ye aw bɛ na ni basiketikɛlaw ye ko ka dɔ bɔ u si la fala ye a denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ jouer n'i y'a ye a si n'i y'u si falen u mana taa ndulata kɛ siɲɛ 2 sɔrɔ o y'a bannen a bɛɛ mana bɛ tigɛ o ɲuman ye min ye an ka denmisɛnninw ta n'o tɛ fɛn fɛn ye bi maa minnu bɛ nin baara la fala ye dabu ye sunɔgɔtu ye dɛ u degunnenba de don nka anw kɔni bɛ min ɲini maliden minnu bɛ kɔ kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi olu ta la fala ye diɲɛ yaala de b'a to maa bɛ ko caman faamu fala ye n'i cunna diɲɛ jamanaba o jamanaba la n'aw kɔni sera ko yen ye aw faso ye kabi pankurutigi kɛnɛ na danfara bɛ bɔ aw ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛmɛyɔrɔ o dilannen don aw ye aw tɛmɛsiraw o dilannen don aw ye aw kan ka tɔbɔtɔ cogo min maa minnu bɛ yen n'olu kan ka hakili lasigi ka jigisigi ka aw ye i bɛ olu ye aw nɔfɛ cucu la aw yɛrɛ ka jamana pankurutigi kana sabula aw ka jamana don nka anw fɛ yan o tɛ yen dɛ a bɛ soroba ɲaami de an k'a lajɛ maliden minnu bɛ bɔ kɔkan ka na u bisimila cogo u kunbɛ cogo u tɔbɔtɔ cogo u ka sɛbɛn ɲini cogo fala dɔw nana yan wala kabini wari b'u kun fo k'u tɛgɛ ban
wawdu ma fi na de ko mogo de fana be faso ka baraka dawla munu be ka war minu la ko be sebe nun dlan ha wawlu re fana dalu la ko be dlan fala sebe ndo be mogo ni fi nga sebe ndo be na dlan tribunal la fala a sebe ni be be kan biguruji de o dlana ga de ma o e bigi blay walma do ta sezile no kabni ye ere ka nga do nga ko sebe won tebolo nga ne ta dondu aka gele chama le bina ko yesu ma sible tu dlanga jan ni ya mine ka la fole ka bi tege be da sebenga e ba lo ka ko ni tai nga ni afu ye wa ko ko ne do warba donna ama nyini jamana nyama ofe ni fe fle ni falai uka kundo ro yirawla maldo nga to munu mbea uka wuli ku joku chesri prezame ka warmu jamana be ka warmin do bi sebena falai a sega fo mo ko ni fu nyana biometri passeport miye nina ani ayesi tan nuye ni bela jele musagaba de be ka do ala jamana to ala o nyuma miye anga wuli ka anjo anga chesiri anga nyefoli ke kerengere na mali al do be jamana ko na fala ka gelo bulu ajate mine na fara ko nyogo ndambe o de demsonu nga wuli ka jo wati kata certificat de nationalité nyini résidence ko nyini katla ka wolo sebe nyini kanina nyini kan bela jele nyini na ma la jete saka feno sigi senga nunu nyini nunu nga boni na o fana ka gele de niye maldenye imoyina mali konya ika ko bebe mali konya buguna tike sebenga nga sore la bololo srafe na fara ko karsa dron na itogo da ato e ko to awma fanga so yoro de la sa o la shifalu shi yelama abebe nyina bo sefe fere munu mega sigi senga gouvernement be fala ka boka kuma u ka nyefoli ke u be ka bara munu nge u ka nu sigi ku dada ka ni na ko be chogo di bi passeport biometrique ko be chogo di bi ani ISC benamina be chogo di bi carte d'identité korole bara be ka kena wa bara tika kena u ka nyefo mo goyena ma munu ma ko kuno ka bo sigi ngere fala ka boka nyefoli ka mo goyi sabula balidembe al munu me konana ya u be jorole no sebe ngweni la ita do fonu kungo seri mo bana na alaka ala ancheje ya falai ni jana jakara ni kubita shuga felo ko papier sebe membe bulu muma ira ona ke asomai muma ira kimata walde fa kana nai o be sebe anga laje na ma fega yelema o ira fana ka son yelema ma falai chama me jamana de ona re parce que mo chama ni nyaji be duiga ni tega duga sebe ngoro ni ma farati erebe lebu soro maite mi nyero kana dola ika chefo ma ne kon me kangari kremi da mali mun me koka ye falai sebe ngolo kana doro me di mama mba fo kuma chama ba yele mine sebe mun ba aw bolo ay war boga sibunun dla awlu kololo la jabi ay munye asraga mun ka awye ko say na falaw ye domine Senegal abega nina de dla mali togola mais a problème ngala munye munu ya nina mine chebulu unna to ya afo ko nti mali papier we sécurité d'état de enquête ga ti bolo da fo cheka fo Sénégal dugu de la ma binani akuye nina dla ulu be ka ba munu me bama ko lu ko dono no ni ya do machima fo ko do ni tew o sécurité d'état kele falai ale be ga la kolosili fona ga alibi buguna tike sebew munu ma ngana mu pawro jigi kana ni yoro la ka seka nyumanu kolo wolo maka bo nyana ya sanga jamana sebe yere be mamunu mulu aku magonye donc bega adonga fo baro be sena chesuru be sena nga nyefolu fona ka ke parce que ali echet se ga bo ma be fala ga kuma o tulu ga barayo mais jamana kanu ga bara kalfa mo ko na ministre so no ba ko kuna u ka mo la donia nga ngol me minyinu fe mal defe bo ko ga gana u ka fere kerere ne soro u be so chobina ku ga papier nyana bo romi ni wi anga kadoy ministre du ba ko kuna de ale ministre kelenda ale kuna ale jama ka chade Moussa Bala Daoudou Bala je le répète Safoulay akara Isaï Issa Koulibaly général de brigade ministre de l'administration territoriale c'est monsieur Ngwena Falay ministre Mime Malde munu me koka Daoud Aleba Ala Moussa Agatar Bala ministre me jamana kono lakana ko kuna no Daoud Alef afamba ale ka yore Falay afamba ale ka yore do ka bo u ka nyefoli ke jamana dewni u ka jamana dew la famia u ka maw hakili sigi u rebe bara munu na yelema munu me ga ke u ka kibaria jonjon di mogoma mogo be se ku tafanu na fando yelema munu fana ga ke ka nyesi male munu me ko ga ma wogalo ga fere munu sigi u ka mogo la ba kala nda an woni sengana re
nye min fo me sigo ka malden fe be ko ka akana drome kele wo sogolen di mama papier ko la fona gara fama tay wa fona al bi fala ni tra sécurité biométrie ta bulote do war koro de ibabla machine la ni ta passeport ta bulote do war fana koro donc an wo fo jabara do ni akana ga war di mogo ma kapta papier de la awyi papier ote uba on nege ka ga war do wa papier te na fanya awyi nyanga ministre sababu ka kado e bit le ga ina ibe wariji na wayala nibe warida na wayala sama mone be melon joro na ko no hamina ko do odela sama mone ma fen faraka wari chini musa kauka wa aka mo woni mali war ci sira be amida o made sama mone be do fara ode kuma walika ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awo war soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonna tele fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima tata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi alai wulu masri tabaga wuli ga joni chesri sefe kidal mara konna na miye ninkalo intleta ani ninkalo intle fly miye kidal worodugu ya vafe ba manchore nuga wale kawa lutale nuga ta ubara bela jilem bla sa dugu jugoro mugu donima arme ale kone wuli ga joke sa dugu jugoro mugu fefe donai ka bela jile wala ki ka bo mama sorola yorola no ba manchore ke ba kulu bela jile fa hokumu kele fana konna na marakala marala kala kilometri muga marakala kerefla la minye bamanchol nga wale ke yo kun ka tuka daga do sigi anu be maw dege marfa ci la ram na ma biduru armée o de fa wuli ka join sefe minye ko minon bela jile kulu bela jile halaki ube dugu jugoro mugu munu fana do ka bela jile bo barala alsa wulu masri tawaga kunga ma ira wala ka wasa ko me baramina kala na telefla bara wala ka gafo be saka sanga chinya ma chogomi abara kunchali la Élysée Jean Daou aya ira saka foko akara sababu ye ka saka dofra mawka doniya ka bibi na bengara kele nga sebe nga ka chugomi nga ko benata wale ado falai na tara keneka na sebe na saka na do ala yele babu saka do jebikenu oye nga mingo ni saka to chuguni oye sebe ta chugo ye sebe on ka chugo ani sebe na wala ben chugo udi chugo anu baraka chugo bela jele nga saka benkele nga wulu masri tabaga gunga ay foli tando nga nyesi mauma mamunu na jere nkene ka anu la famalike kalande yere ya ida sa falai ni komi flene na sinsina na tlaka manuel de correspondance militaire sigi senga kwa ka ke sababuye do na taw fana na wati no wati mamunu be ni joro be ululu ka tuka nyan kuma nyanya ko me sega nye chogomi hakila jigu fana ka tuka ke ni yele mabamunu kera kuma te kele bolo na strafe ka ke ni ani ISC jamano ulubulo do no nyamulo chogomina bama ko nana ya polisu ka direction ba mwe bamako tay falai so do o la kura ka du uluma minye ministre Daoudou ka secrétaire général no Omar Sogobaye akonya ma malebulu kunungo juma mi Dar Salam ka fe sa polisu ka nsigi yoroyin alere kumbe korole polisu yoro ka yoro koro kundo jamana de musaka bo saka ira sako ka la kura ya bamako polisu so ka du uluma yere kanane wo saka soro chogomina ka yoro la dlanga nye ko sebe barab saka ka chogomina sigida ulubi saka do nyana chogomina police directeur ba no contrôleur général de police su kone akoko somin kura le flene falai kwa nafa de bina bunya ko sebe sabula police la ka munu me bamako konna na bi uluka baraka chogo nuka bara bolo da chogo ulubina na sense maunu ta faunu na faundo direction régionale ale fana bina na fa ba munye fana ka faroka oye ka ko dundo chogo ko lubela jele berebe ko sebe fere kene munu fana bina na siga kene ga ni mawka laje yoro munu fana be ulubina na donga ba minye police la ka uye anyine no fesa ko ga yoro mina ka nye akura ni nduru matuko falai okujuja sa soyi akasaka nono bo mi Umar Sogobaye na le tumbe Daoud Togala ministre me jamana ko na lakana ko kuna soko somu jole flene fala na mina bela jile no mina nkura wi kwa bela jile sara faso reka wagane kesu okonna na wakabna na to fana mi police la kawi ukasaka dofro ga wuliga joni chestrika wa kenya ko fana o manyino lu fana ko o bela jile berga molo no ka dossier aletala
n'an bɔra ye an bɛ taa DGCC kɔnɔna fala ye DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye consommateur ka tɔn bɛ yen n'o ye ASCOMA ye ko wulila ka se olu ma ni laɲini ye laɲini min y'a yira sa k'a fɔ ko bonus ko a bɛ ban k'a sɔrɔ a ban waati ma se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Orange Malilakaw fɛ yen DGCC ɲɛmaa y'a yira sa ko ka kɛ n'u ka sariyakisɛw ye min bɛ tali kɛ client ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ téléphone kan olu la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na k'u ye ASCOMA ka plainte u y'a minɛ a minɛlen u ye laɲini kɛ u ka ministre fɛ ministre ye yamaruya d'u ma u ka sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli bolodali kɔnɔna na sa fun fɔlɔ la u ye a ye k'a fɔ ko waleya min fɔra ko Orange bɛ k'a kɛ han ka bonus di ma ka tila k'a tigɛ k'a sɔrɔ a ban waati ma se k'u y'o jɔnsɔnna kɛ o la sa min ye Orange yɛrɛ direction commerciale ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko u yɛrɛ bɛna fu sira ko la han o la sa min ye DGCC a ko ko olu ye wulikajɔ min kɛ o y'a to sa u b'a ɲini sa maa wɛrɛw fɛ Orange ale ka nin ɲangini kɛlen sisan fala ye k'u b'a ɲini maa wɛrɛw fɛ sa ko ka ko in bɛɛ lajɛlen jɔ koyi sabula Orange yɛrɛ ko sa ko ale yɛrɛ kɔni ye bonus yɛrɛ de supprimer pewu koyi limitation bonus la k'a y'o jɔ pewu weleliw olu senfɛ o la sa min ye DGCC a ɲɛmaaba n'o ye Gédéon Danbele ye k'a b'a ɲini téléphone tigi tɔw fɛ waleya min kɛlen filɛ nin ye k'u hakilina don o hakilina kelen kɔnɔna ka baara kɛ yaasa n'o y'a sɔrɔ o fana bɛ k'an ka bonus tigɛ fala ye k'u kana tigɛ tuguni dɛ u k'a to yen maaw ka baara kɛ ni a ye DGCC ɲɛmaa ko sa ko a b'a ɲini maa bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakilina kɛ kelen olu sigi kun ye u ko ye sariya o sariya bɛ yen n'o bɛ taa jamanadenw ka hakɛw dafali kɔnɔna na olu bɛ baara kɛ n'o ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini o kɔnɔna na n'an bɔra yen maa sabanan minnu ye kalan kɛ école de maintien de la paix Alioune Blondin Mbaye kɔnɔ n'o bɛ Amdalayi Aseyi la fala ye olu b'a fɔ min ma ko master maintien de la paix la bɛn ni kelenya sinsinni na olu bɔra u ka jɔnjɔn dili kɛnɛ kan sa u taara maa min sugandira ka k'u ma misali ye o ye premier ministre kɔrɔ Ousmane Yusufu Mayiga n'an b'a wele ko Pinochet fala ɲɛ bɛ école de maintien de la paix la i b'a ta de ko dɔ fɔlɔ a tun bɛ Jomokoro de Kɔdiwarikaw fɛ yen kɛlɛ ma bin olu ka san 2002 diɲɛ seleke naani ko k'a bɔ yen ko komi basigi bɛ Mali la ko kana sigi anw fɛ yan n t'a tun bɛ Jomokoro de diɲɛ seleke naani de ka kalanso don nka ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don bɛn ni cɛfɔ ni bɛn sinsinni ma o kalan de bɛ k'a kɔnɔ o la sa kalanso in a dilen Mali ma Mali y'a tɔgɔ da an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Alioune Blondin Mbaye Musa ka tile la ale min yɛrɛ fatura k'a to wulikajɔ la diɲɛ seleke naani tɔgɔ la fala ye kalanso in taara ka tɔgɔ da o la o la sa kalanden minnu donna n'u y'u bɔ ko sabanan ye bɛn ni kelenya sinsinni hukumu kɔnɔna na sa olu ka lajɛli o kuncɛli kɛra ministre général de corps d'armée Ismaël Wage ale tun b'a kɛnɛ kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a kɛrɛfɛ min ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Abdoulaye Diop ye o fana tun bɛ yen général de brigade Birema Jabate ale tun bɛ Wolomasiri Tabako ka minisiri tɔgɔ la ninnu jɛkulu sabanan in a tɔgɔ dara Ousmane Yusufu Mayiga la maa 30 de b'a kɔnɔ muso o ye 8 ye min ye u caman ye fala ye kɛnyɛrɛye baara u b'olu hukumu kɔnɔna na ka ban han u kɔni kun nana sa ka na kalan kɛ san 2 kalan min b'a to bɛn ni kelenya sinsinni u bɛ se k'o faamuyaliw kɛ cogo min kalankuncɛ la sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye kalan taabolo 46 u sera ka o de kalanw kɛ k'o sigi sen kan ka jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ o la ɲininiw fana u bilara olu la min ye Sahel jamana olu hukumu kɔnɔna na colonel major Birema Afoli ni ale yɛrɛ inspecteur des armées ye ale ni Birema Jabate olu y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu ka kalan in a ka fisa kosɛbɛ sabula a b'a to bɛn ni kelenya sinsinni o bɛna na faamuya u bolo wa u bɛna se ka baara kɛ don nataw la min ye kalandenw ye a y'a f'u ɲɛna ko minisiri min bɛ Wolomasiri Tabako kunna ko a nisɔndiyalen b'a don ka nin jɔnjɔn ninnu dili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɔra ka baara minnu kɛ ni hakili jagabɔ baara don a b'a to don nataw la u bɛ se ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ye minisiri min b'an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin école de maintien de la paix maaw ma fala ye ninnu dilanni na ka se ka kalan kɛ u kunna bi ko farafinna kelenya tɔnba yɛrɛ ka miirinaba y'o ye Abdoulaye Diop ye hakililajigi fana kɛ maa min bɛ yen n'u y'u tɔgɔ da o la n'o ye premier ministre kɔrɔ Ousmane Yusufu Mayiga ye ko maa min don a ye maa tilennen don baara kɛcogo ɲuman wa min ye na aw bɛnna min kan ka bɔ a sira fɛ ko o maa don maa minnu yɛrɛ sa n'o olu ye jɔnjɔn sɔrɔ mɔgɔ 30 ninnu fala ye ni muso 8 b'a la
olu ka kumatigi o kɛra Yann Richemont Zungore Kishuye ni ye nin di yanga ye dɛ wala ni yanga ye Yann Richemont Zungumor Kishuyen ha ni ko ni ma mɔni mi ti se ka nin fɔ dɛ Major ale de bɛɛ dan kalansen senfɛ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kalan y'a to olu ye faamuyali kɛ fala ye u jɔyɔrɔ ko la don nataw la ani miirinaba minnu b'u la jamana yɛrɛ kɔnɔ Usmani Sufi fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛ tanu ta Ala ye maa minnu y'ale sugandi ka kɛ nin denfa ye k'ale tɔgɔ ta ka da nin na école directeur jamana ɲɛmɔgɔw ani maa fɔlen fɛn fɛn nana kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo ministre d'État Ismaël Wage ale babu kuncɛ ni bonyamasegin ni waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin kalanwagaw ma a ɲɛsin kalandenw ma maa min sugandira a y'a yira sa k'a fɔ k'olu yɛrɛ y'a kɛ misali ye ka ban min école de maintien de la paix k'a kan ka cɛsiri hali bi ka nin kalan ɲɔgɔnnaw caya yaasa an ka sifinnakaw bɛ se ka faamuyali kɛ gɛlɛyaw la cogo min gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana ale kɔnɔna na seko ni dɔnko yala an ka don la an bɛ taa fa fɛ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na a ko yira la sa ko seko ni dɔnko maaw ko fana ka t'u tɔgɔ sɛbɛn INPS la fɛɛrɛ min sigira sen kan o la sa a fɔra ma ko avogu yaasa ka o kimɛli baara kɛ minisiri bɛ seko ni dɔnko kunna ale ni INPS maaw ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min yɛrɛ n'o bilalen don nin ko in kunna n'o ye Modibo Daɲɔn ye ni ale ye assurance volontaire INPS tɔgɔ la o ɲɛmaaya b'ale bolo minisiri Mahamudu Dafɛ y'a yira sa ko lajɛ in kɔni kɛkun ye baara mun sigira sen kan k'a dɔn seko ni dɔnko ani bolola baarakɛla jolitari tɔgɔ sɛbɛn nin ko in na fala ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi majɛ minnu yera la k'olu la tile min ye baara in ye INPS ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ fala ye olu ye faamuyali caman sɔrɔ nin ko in senfɛ wa a kɛra kalansen ye olu yɛrɛ fana bolo sabula nin kɛcogo ye an'olu ka tɔw kɛcogo n'o ye maa tɔ minnu b'u fɛ olu tɛ kelen ye artiste caman bɛ bi k'olu tɔgɔ don baara in na min ye u ka denbayaw ye olu fana sera ka don a la maa minnu bɛ bi ni olu kɔni si ma se waleya in na sa u bɛ ka fɛɛrɛ de ɲini dayɛlɛ bɛ se ka kɛ olu ye cogo min na min ye sɛbɛnkow fana ye sɛbɛn jɔnjɔnw k'olu sɔrɔ ka na ni u ye a b'a ɲini u fɛ sa halisa seko ni dɔnko tigilamaw Modibo Daɲɔn ko olu kɔni ye nin min faamu fala ye u ka nin ko in a kuma ɲɛfɔ ni a lakalili caya kuma caman sabula seko ni dɔnko tigilamaw ni maa tɔw tɛ kelen ye fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛ to k'olu hakili lajigin o la o bɛ t'olu kɔnɔ kosɛbɛ baara min yɛrɛ sigira sen kan san kelen kɔnɔna na a ko k'a kimɛli k'a y'u wasa kosɛbɛ u y'a ye k'a fɔ ko min ye maa caman bɛ yen bi olu nan'u tɔgɔ sɛbɛn sabula jɔrɔna bɛ u la n'u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u bɛna n'a kɛ cogo di nin na kɛ sababu ɲuman ye u bɛɛ lajɛlen bolo wa min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye fɛn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jamana yɛrɛ ka baara fana na a bɛɛ lajɛlen a dayɛlɛlen don a bɛɛ lajɛlen ye min ye Erekotradi ye fala ye olu bɛɛ lajɛlen fana farala ka yaasa ko bɛ se ka yakubaya cogo min na ka se ka ɲɛ cogo min na i n'a fɔ minisiri sabaw kɛtɔ ka baara in sigi sen kan o y'a laɲini cogo min halisa seko ni dɔnko bankun kan fala ye an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko jɛmukan min bɛ yen n'o ye babu min ye n'ale sigira sen kan mémorial la sa o ye fasodenɲumanya tɛmɛ tinzinin sen kan ka kɛ n'an ka danbew ye min ye minisiri Mahamudu Dafɛ ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan a ɲɛmaya tun bɛ ale bolo maa min yɛrɛ ye ŋaniya sɔrɔ sa o ye Mamani Ɲare ye a n'a ka tɔnjɛkulu n'o ye association des jeunes pour le social ye AJS Mali olu de ye nin kɛnɛ in sigi sen kan yaasa ka se ka lafaamuyali kɛ an ka danbe n'an ka tabiya n'an ka nufiya adamadenya tacogo la yaasa ka se ka baabu in jaasa u ye kumaw ye tali kɛ sa min ye sifinw ye olu jɔyɔrɔ fasoko la ani ɲɔgɔn dɛmɛ na ka kɛ n'u ka hakɛw ye min sinsinnen don an danbew kan hakilina yira kɛnɛ ninnu kan sa u y'a yira sa k'a fɔ an yɛrɛ ka tabiyaw bɛ cogo di an ka taabolo bɛ cogo di an ka manufiya bɛ cogo di laɲini ye min ye ka fɛɛrɛ kɛnɛ sɔrɔ sa sifinnakaw waati ni waati u bɛ t'u min yɔrɔ min ka kow faamu kɔrɔlen k'o dɔn k'u sinsin bitaw kan
min ye hakilinaw ka se ka hakilina kɔrɔ sɔrɔ la faso jɔli la kuma tɛ ɲinansan kɛlen don kalan ani seko ni dɔnko san ye san 2026 san 2027 ko jamanakuntigi ye min kɛ k'o kɛra sababu ɲuman ye ka se ka nin da in yɛlɛ danbe ko kuma ni maaya ko kuma na fala ye anw ka segukaw ka baba n'o ye Muntaka Tali ye ale tun ye kumatigi ye kɛnɛ kan a ye laseli caman kɛ tabiyaw ye tali kɛ an ka kanw an ka taabolo an ka maanifiya kɛcogo ani an ka siyaw olu sinsinnen don fɛn minnu kan adamaden yɛrɛ ka lamɔ bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i danbe n'i ka maaya k'a sinsin i bolo Muntaka Tali ka kumaw ye talikɛw la bilasiralikan caman a y'o di sifiw ma sabula maanifin n'i kɛra baaliku ye i bɛ kɛ misali ye denmisɛnw bolo diyagoya la ba Muntaka ye foli ta ka ɲɛsin maa minnu ye ŋaniya in sigi sen kan k'a ɲini u fɛ k'u jija ko ka to sen na a kana dan ale kelen weleli ma maa mafalen t'an ka ca Mali kɔnɔna na fala k'olu wele u se ka na cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent min bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. fala ye kɔkan kibaruyaw la l'américain jamanaw ka pankurubolila dɔ k'a bɛ n'a fɔ min ye irankaw ye u y'ale ka pankuru gosi k'a bin k'u bolo da maa kofɔlen nka américain ko n'o kɔni tora sen na ko kɔrɔ ko kɛlɛ bɛna na lakurakuraya sabula olu ka maa tɛ se ka minɛ ka to Iran bolo américain yɛrɛ fɛ sa kɛlɛ in daminɛni ni sisan cɛ u y'a yira sa ko maa 665 olu de kɔni joginna ko senfɛ armée de terre ye o ye maa 247 ye u ka marinisiw n'o ye kwajiga sɔrasiw ye fana o ye maa 63 ye maa minnu fana bɛ yen sa ni olu ye kwaji dungebaw ye sɔrasiya ta nasira o ye maa 19 ye armée de l'air o ye maa 36 ye l'américain ka sɔrasi min tora ko in senfɛ k'a bɛna daminɛ ni sisan cɛ o ye maa 13 ye États-Unis ko a ma d'a la fiyewu n'a bɛna sɔn ka marifakisɛw di Faransi ma a k'a ka baara kɛ baara min n'a kan ka lance roquette mun sigi sen kan ka baaraw kɛ n'o ye k'o feere ka bɛn san 2027 ma américain y'a yira sa k'a fɔ k'u ka banni a kun ye min ye o ye k'a yira Faransi la muruturu olu bolo kun mina fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi yɛrɛ fana bɛ ka fɛɛrɛ kuraw yɛrɛ ɲini Tudor MDBA ale ni Safran u bɛ k'olu maaw wele u yɛrɛ fɛ yen k'a lajɛ n'u bɛ se ka baara in tɔ laban min ye nin ko in ye u y'a yira sa k'olu kɔni ka taali olu mana sankolo sɔrɔ o tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 300 kan olu bɛ min ɲini o ye kudayi ye fɛɛrɛ kura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na américain ko k'olu ka laɲini fala ye k'a tɛna da Faransi ma koyi k'ale Allemagne bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a ko la kibakaw olu bɛna sɔrɔ kasoladen 2010 olu bila yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min y'u ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u b'o kɛ ka kɛ sababu ye sababu min b'a to nin waati na américain kɛlen don ka fiɲɛ jugu min wuli u kunna dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min Faransi ale ka sɔrasiw u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na kwaji sanfɛ u ye dɔ fara u ka sew ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la
min ye u ka sumare minnu bɛ n'olu bɛ ji jukɔrɔ kɛlɛ kɛ ka se ka dɔ fara olu fangaw kan don nataw la ani drone minnu fana bɛ se ka don ji jukɔrɔ k'olu baaraw kɛ. Corée du Sud ale ni Faransi olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to bɛna se ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na nucléaire ta nasira fɛ sankolo la ale ni min ye sɔrasi ko ta nasira fɛ ani sɔrasi minɛnkow la a yira sa k'a fɔ ko min ye Américains yɛrɛ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Irankaw nin waati na u ka kɛlɛkɛminɛn caman de bɛ dugukolo jukɔrɔ u bolo kɛlɛ yi olu ɲɛ b'a la cogo min na Iran ka minɛn caman bɛ a dogolen don dugukolo jukɔrɔ ani kuluwo kɔnɔnaw la se tɛ ka kɛ olu ma ko u ma dala n'a sɔrɔ ninnu fanga banna. Iran yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko Américains ye min fɔ ko fanga t'olu la tuguni k'olu kɔni sigilen don k'u kɔnɔ ni fanga b'u la ni fanga t'u la don nataw la k'u na o dɔn wa ni kɛlɛ taara ɲɛ o la sa min ye maa caman olu wulilen don k'u jɔ bi sa kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min Vladimir Putin b'o la ale ni Erdogan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan jɛnsɛnɛkɛlanin yɛrɛ fɛ sa min ye ka laɲini kɛ kɛlɛ in bɛ se ka jɔ cogo min Iran ko ko ale ma jɛn n'o ye sabula ko min ye Nations Unies ale bɛ ka taa sira min fɛ n'o kɛra a bɛna ka taa k'ale kɛ jalakililen ye k'a sɔrɔ kɛlɛ nana bin ale de kan ale bolo bi fɛɛrɛ minnu bɛ sen na olu ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ kosɛbɛ min ye jɛnsɛnɛkɛlanin ye a k'a to maa minnu bɛ sen na Sergei Lavrov yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'olu ni arabu jamanaw caman bɛ kuma na ni Nations Unies sen donna la a bɛ sɔn ka na ko in a tɔ bɛɛ lajɛlen ferekete yɛlɛma a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ caman fana kɛra ka ɲɛsin Amerikikaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka F-15 o fana gosira a n'a pilotes u ye dɛmɛ ta ka d'u ma k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min bɛ ka fɔ k'a fɔ k'olu ka sɔrasi pilote bɛ Iran bolo k'o tɛ tiɲɛ ye ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa ka se ka maa kofɔlen k'a lasegin ka taa Amérique dugukolo yɛrɛ o sanfɛla la maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔ na Irankaw u y'a yira sa ko u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ dɔw kɛra u ka jamana kɛɲɛ kan fan fɛ o ye degun s'u ma kosɛbɛ degun min y'a to sa maa caman bɛ yen n'o ye dugudenw ye olu fatura u yɛrɛ ka jamanakuntigi a y'a yira sa k'a fɔ ko o bingali ninnu dɔw senfɛ ale yɛrɛ furumuso tora ko in o la min ye Irankaw ye sa u y'a yira sa k'u bɛ kangari da bi min ye nin waleya min ɲɔgɔnna kɛra ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ sabula olu bolo kɛlɛ kan ka taa sɔrɔsi kunda ale ni yɔrɔ kunda maaninfinw n'o ye adamadenw ye u k'olu sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na Amerikɛnw y'a yira sa ko wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin olu ka lasigidenso ma Iranikaw fɛ yen ko n'o y'a sɔrɔ ko tiɲɛni caman kɛra a la olu yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Iran kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale sen t'o la bi a sen t'o la sini ale ma min kɛ a b'i jɔ a sɔn na wa n'a ma min kɛ fana a tɛ se ka i jɔ o ko o kɔrɔla la fɔkɔɲɔgɔnkɔ kɔni barika bonyalen don nin waati na nka maa caman bɛ olu bɛ sigi ka fɔ o la ka se k'a lajɛ arabu jamanaw yɛrɛ caman bɛ ka ɲɔgɔn wele ka Moscou wele ale ni Chine y'a sara cogoya min na kɛlɛ bɛ se ka ban Australie o waati kelen na ale bɛ k'a ka kɛlɛkɛminɛnw labɛn ka taa Moyen-Orient na kuma tɛ arabu jamanaw la ka taa lajɛ a ka missile ni fɛn minnu bɛ ka se ka sa u ka dugudenw olu la kɔlɔsili baara kɛ Japon y'a yira sa k'a fɔ k'ale tun ye minɛn dɔw san Amérique fɛ n'o ye missile ye olu tɛ ka se ka sɔrɔ nin waati in na ko yɛlɛma Américains yɛrɛ tɛ ka bolo se o missiles ma wa olu kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ sa u jɔrɔlen don sanni feere hukumu kɔnɔna na olu ye laɲini min kɛ o ma se ka sɔrɔ min ye Faransikaw fɛ yen fala ye politique kɛlɛ o fana wulilen don k'i jɔ kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛliw ni kiiritigɛko kumaw bɛ a la Emmanuel Macron kɔni kan ka kuma tile fila in na ka ɲɛfɔli kɛ sabula kalata min tɛmɛnen filɛ nin ye ale ka maa dɔw sera k'u jɔ ka ɲɛ kosɛbɛ nka sonyɛni ni namara mun yera a la u kun faman'o ma a dɔw talen don kiiribulon kan nin bɛ dan segi kɔkan kibaruyaw la yanni an ka don an ka biennale ale kɔnɔna na an bɛ tasibila kɛ fala ye ka ɲɛsin Yakuba Dumbuya ma Yakuba Dumbuya ale tun ye an kɔrɔkɛba ye Radio Mali kɔnɔna na nin waati in na a tun bɛ sɛgɛn nafiɲɛbɔ la journaliste ba don a ye baara kɛ Radio Mali la kosɛbɛ télévision yɛrɛ directeur a y'o kɛ min ye kunnafoni ɲɛnabɔli fana a y'o baaraw kɛ ka ɲɛsin Saheli ni kungo jakungo kɛlɛli baaraw bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔ senfɛ sa a ka baaraw fana yira kosɛbɛ Mali jabaranin na ala y'a ka kalifa minɛ a la juma tɛmɛnen kununko k'a si to san 70 o la a ka janajaw kɔni bɛ kɛ sini kari ni ala sɔnna a ma a yɛrɛ ka so ɲamakɔrɔ falajɛkaw olu fɛ yen kununko fana min ye an balimakɛ ani an dɔgɔkɛ n'o ye Yamusa Sisoko ye n'o ye Isaka Sisoko ni ale journal reporter yi o directeur de publication ye ala yɛrɛ ka kalifa minɛ a la alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 2 san 2026 a ka janaja kɛra kununko sirakɔrɔ kaburu dɔ la an bɛ dugawu kɛ sa min ye Yamusa ye ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti minɛ ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sɔɔni an bɛna don seko ni dɔnko ale kɔnɔ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa
E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da Fala bi tilega in na an bɛ taa Tumutukaw fɛ décembre kalo tile 18 ka na bila tile 28 na seko ni dɔnko ka bɔ Mali fantan 4 biennale a sigira Tumutukaw fɛ Fala ye biennale min ɲɔgɔnna fabana ka k'an ka jamana kɔnɔ Tumutukaw ka maa bonyacogo n'u ka maa kunbɛcogo la nka su o su ɲɛnajɛ de tun bɛ kɛ marabolow ni ɲɔgɔn cɛ an ye marabolo caman yira o la bi ye Buguninda sɛ olu ka tuuru ye Fala ye min ye Banimonɔncɛ ye olu ka denmisɛnw ye min kɛ Baba Alikayidu tɔgɔla ndolati kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ ka Buguni lajɛ wa min ye biennale kuncɛra fana ale de kɛra gale ye a ye bɛɛ lajɛlen da o y'a sɔrɔ Motikaw fɛ a kun kɛra filanan ye nka Zena a kɛra gale ye wa siɲɛ wɛrɛ biennale o fana kan ka taa kɛ Bugunikaw olu fɛ yen wele n'o ye fulakɛ Usumani Wele général brigade Buguni gouverneur an b'a fana fɔ k'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ an ka taa Buguni.
yatime kana kasi kame jama mudu yesa kele mama jama wolo fa Morris, ya
diena Mwasi jane be diena sabali diena Amaji semenya nanga sabali Dieni au baru yoro anto yarate Ya dina kono kasih kame jama Alma kono ni kasih kame jama Ya dina kono Dina kono kasih kame jama Kone bala buni kaidani ya wedi ya kane Ina kurukure dunga murada
wakarina bayi sarana bayi sarana ne bali ma bala na yi sarana kongana wakarina ta kongana wakarina buguningaw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn baara ko a ɲɛna kosɛbɛ fala ye tilegan na taa m'o jɔya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ sa ko kari wɛrɛ ni ala sɔnna ma joyila min kɛra filanan ye an n'o fana yira maaw la sibiri nata n'ala sɔnna ma an na joyila yira maaw la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye monsieur le maire Jalafarakaw ka maire Seydou Sako an b'a fo ka Siriman Bacili k'ale fana fo ba i b'a mairie du district kɔnɔna na ni Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ Amadu Gasama kɔ min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fana fo le jeune Thierno Umar Asi Jalo k'olu bɛɛ lajɛlen fo fala ye bi Garanakaw ka Moro Kuyate an b'a fana fo n'o ye Baseku Kuyate kɔrɔkɛ ye ka Garana bɛɛ lajɛlen fo Tamani bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Kuyatelakaw ka denbaya tɔgɔla n'o ye Musafa Kuyate ka denbaya ye ka bɔ Garanakaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni tile a k'an bɛn waati wɛrɛ. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i Kinibolo fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔgɔnko hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i Kinibolo fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do